Auzubillahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An b'an sinsin ni an ka sɔli ɲuman ye, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al miqdar al azim. An bɛ abonné cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo. N'Ala sɔnna ma, nin y'an donnen garibukɛ ka nafa kɔnɔ, n'o ye garibukɛ Lamini Daw ka fayida ye. N'Ala sɔnna ma, an kun famana ka kuma, nka tunu kun tɛ. Baaraw ni taa ni ka seginw de don. An bɛna bɔ ka nafa dɔ di adamadenw ma laturu kun kan. Mɔgɔ minnu ko ko laturu ko nkalon don, n'Ala ni kira sɔnna ma, u t'a ɲɛdɔn dɔn. Parce que Ala ye fɛn fɛn jira dɔnni na, a bɛ se ka mago de ɲɛ. N tɛ nin dɔn, o ye dɔnni dɔ de ye. Bon, k'o ka garibukɛ lamɛn. An bɛna fɛn min di, an bɛna di ni majigi ani danaya de ye. Kana fɛn kɛ ko Lamini Daw y'a fɔ. Ne balimakɛ, ne balimamuso, a k'i ka nafa kama wa. N'i b'a kɛ, i jija i ka garibukɛ tɔgɔ fɔ a la. O tɛ k'i bɛ garibukɛ kɛ Ala ye. Parce que laturu ye so 16 de ye. A so 16 kelen kelenna fɛn fɛn, wari min bɛ don a la, a bɛ 70,000 bɔ, n'o y'a furusiri fɛnw ye. Bon, an ye fɛn ninnu kɛ ka nafa de bɔ a la. O de kama an b'a di adamadenw ma. Mɔgɔ minnu dalen don dɔnni na, mɔgɔ minnu dalen don anw na, i b'a ta i k'i ka nafa kɛ. Maa minnu ko ko fayida tɛ nafa ɲɛ, nkalon kuma de don. U bɛ fɛn kɛ mun ka jugu fayida ye. Adamadenw, an k'an dusukun ɲɛ dɔrɔn, an ka sabali. Bon, an bɛna fɔlɔ fɛn fɔlɔ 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 min na, n'o ye laturuden ye, n'an b'a fɔ ale ma ko Badara Ali. Ale ye jigiso den de ye. Bon, kuru 6 de don. Seyidina Ali, a ye mun kɛ diinɛ ko la, bɛɛ b'a dɔn. I y'a faamu? An bɛn'o laturuden kelen de di ni jigi ye. Jigi jumɛn de don? An bɛna fɛn fila ka d'a kan. N'i y'a kɛ, n balimakɛ, n balimamuso, i bɛ Ala jɔlen sɔrɔ i ka ko la. Kamanagan jugu de b'e la sisan, kungo dɔ de tun ye ka sisan sisan. N'Ala sɔnna a ma, i jigi da Ala kan, Ala bɛ mɔgɔ ci ma. Nka n'i jigi da mɔgɔw kan, u bɛ b'i jigi kɔrɔ. Nin turabu de ye, jija i ka bɔ i ka so kɔnɔ, i ka sira cɛlatigɛ ka t'i jɔ sira kɔfɛ. Laturuden nin, a filɛ nin ye cogo min na, i jija i k'a sɛbɛn sigiyɔrɔma 3 duguma, i k'i sen jɔ a kan. Jigilamisɛn min b'e la i ka ko kɔnɔna na, i bɛ fɛ i ka jigi ɲini, i bɛ jigi de ɲini Ala fɛ. Ala ka jigi dɔ d'e ma i ka baarakɛta la. N y'o de fɔ, n ko karamɔgɔ tɛ wari dilan, wari ye sababu de ye. Ala ka jigi dɔ d'i ma i ka kɛta la, i b'o de fɔ a la k'i sen fila jɔlen to laturu nin kan. I bɛ sɔrɔ k'i sen bɔ a kan ka sira cɛlatigɛ ka don i ka so kɔnɔ. N'Ala sɔnna ma, ɛri 6 tile 6, Ala, o mana kɛ jigilatigɛ fɛn fɛn ye nafoloko la, Ala b'o d'i ma. Badara Ali, an y'a kɛ ka adamadenw dɛmɛ fɛn caman na. Bon, o ye kelen. Mɔgɔ min bɛ yen, siri jugu de waralen don e kan, denkɛnɛkolo ɲini, da kari-karilen, a den 6 ɲini. I ka Badara kelen kelenna sigi sigi a bɛɛ kan. N'i ye Badara kelen kelenna sigi a bɛɛ kan, kamanagan jugu de b'e la f'e dɛsɛlen don ka sunɔgɔ. I jija i ka denkɛnɛ walo in den 6, i k'a bila tasuma kan na. N'a bilenna, son dɔ ɲini ou bien minɛn dɔ ɲini dɔrɔn, i bɛ se ka ji kɛ ka minɛn fa cogo min na ka sɔrɔ a ma bɔn. I bɛ Badara kelen kelenna ta denkɛnɛkolo la k'a bila ji in na. N'a sumana, a bɔ, i k'a bila duguma, i ka t'i ko a la koko kelen. So in fala cogo min na, i ka jigin fala. N'Ala sɔnna min, i bɛna Ala jɔlen sɔrɔ i ka ko kɔnɔna na. O la, denkɛnɛkolo in, i bɛ taa fili sira farayɔrɔ la. O mana kɛ jigilamisɛnya fɛn fɛn i ka ko la, Ala b'o basi. An bɛna Badara di o kan. O kɔfɛ, an bɛna Solomana na. Parce que diɲɛ fɛn fɛn, baaraw fɛn o fɛn bɛ yen, masakɛya de ka ɲi ko bɛɛ la. Solomana fana, ale ye kuru 6 de ye. Ale ye masa Solomana de ye. Ni bɛɛ ko ale ma fiɲɛ foroko, Ala ye fiɲɛ ni baganw ni fɛnw bɛɛ kurun ka d'a ma n'a ka sebaaya ye. Bon, Solomana, an bɛna di sɛfan de kan. An mɔgɔ min bɛ yen ko lanɔgɔ ko ka t'e ka ko la, lanɔgɔ ko ye mun ye? Nkalonjugu bɛ da i la, mɔgɔ b'i bisimila ni ko caman ye. Sɛfan kelen de ɲini. Solomana filɛ cogo min na, i k'i jija i k'a sɛbɛn sɛfan kan den 32. Kun dɔ de b'o la. N'i ko dusukun, arabukan na alikalibu, o bɛ bɛn dusukun de ma. I y'a faamu? Parce que mɔgɔw de bɛ dusukasi ko ta k'e sɛgɛrɛ. Mɔgɔw dusukun de bɛ e yɛrɛ ye ka ko o yɛrɛ ko goya e ye ka se ka nkalonjugu da e la. I b'i hami de da Solomana den 32 in sɛbɛnlen sɛfan kan. I b'i hami d'a kan, i bɛ taa sisan ɲɛgɛn da la. Kana sɛfan in bila ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ. Ɲɛgɛn da la, i b'a ci. N'i y'a ci, i bɛ furannan kɛ k'a ɲɔni ka don ɲɛgɛn kɔnɔ. O mana kɛ dusukasi ko fɛn fɛn ye ni mɔgɔw cɛla la, Ala b'o basi. Siga t'o la. O fana ye dɔnni ye, dɔnni min bɛ yen n'an ye mun langari. Bon, kɔnɔna na, adamaden wasi wasi tɛ ban ko la. N'Ala sɔnna a ma, ko dɔw bɛ yen, n'a dɔnna mɔgɔninfin ka ko kɔnɔna na, a bɛna kɛ magosa ye. N bɛna fɛn fila de di o kan. Parce que nkalonjugu dalen don dɔw la bi bi in na, u bɛ kaso kɔnɔ, mɔgɔ si tɛ se k'o bɔ n'Ala tɛ. O de kama n y'o de fɔ, n ko bɔgɔ biriki nafa dɔ b'a la anw fɛ bamanan. I y'a faamu, nin nkalonjugu ninnu dɔ dali la, nana convocation d'i ma, i yɛrɛ b'a dɔn n'i taara, e yɛrɛ b'a dɔn ko e nɔ tɛ ko in na. I dun bɛna taa sisan wari kama ani kumabaliya kama, o bɛ n'i lanɔgɔ. Ne balimakɛ, ne balimamuso, n'i y'a dɔn a t'i kɔrɔ, n'a b'i balima dɔ bolo, a fɔ ko Lamini Daw de nin laturu den kelen di ne ka mɔgɔ ɲɛ kama, a f'a ɲɛna a ka bɔgɔ biriki ɲini, a ka Solomana den 3 ci a kan. I taatɔ filɛ kuma min na, mɔgɔ ye kuma in ban, Ala k'a bi ban, mɔgɔ ye kuma in ta k'a yɛrɛ kɛ, Ala k'a yɛrɛ kɛ. I b'i yɛlɛ so de sanfɛ ka bɔgɔ biriki k'a fili k'a ci k'a yɛrɛ kɛ. I bɛ taa, o mana kɛ diɲɛ kuma o kuma ye coronko la, n'Ala sɔnna ma, i bɛ taa sɔrɔ ko b'olu yɛrɛ kan, u bɛ ɲinɛ e ta kɔ. Solomana b'o kɛ, a ye mun kɛ dɔnni kɔnɔ mɔgɔw ye ka se k'o lapasa, o de filɛ nin ye. Ni mɔgɔ min y'o fana kɛ, Ala ka barika don a la. Bon, toujours an bɛna Adama de la. Adama ale ye gɛrɛsɛgɛ soden de ye. Ɲɔgɔn danko ninnu ni fɛn ninnu na, an bɛna fayida dɔ di Adama kan. Bon, n'i bɛ fɛ ɲɔgɔn dan ni fɛn ninnu na, i ka se ka sɔrɔ dɔ sɔrɔ ko ninnu kɔnɔna na, i taatɔ baara ɲini sira don, i taatɔ fɛn fɛn don, i b'i jija, i bɛ faliwolo de ɲini, faliwolo fitinin, i bɛ Adama den kelen de ci a kan. I y'a faamu, i bɛ bamanan gese dɔ de ɲini, n'o k'a ma ko gese, dɔw ko falen. N'i ye Adama den kelen ni ci o kan sisan, i bɛ sɔrɔ k'a meleke. I b'a fɔ e na don, o kɛra kɛlɛ ban don ye, e ye don, o kɛra kɛlɛ ban don ye. I b'a meleke ni nin kilisikan ye. Ne karisa na don, o kɛra kɛlɛ ban don, ne ye don, o kɛra kɛlɛ ban don, ne kuma fɔ don, o kɛra kɛlɛ ban don ye. I b'a meleke k'a kin ka taa i ka baara ɲini na, i b'a kin ka t'i ka ko o ko, ko gɛlɛn o ko gɛlɛn, ou bien hali ɲɔgɔn dan don, i bɛ se k'a kɛ o kɛcogo la. I y'a faamu, n'i y'o k'o kɛcogo la, a ka ca Ala fɛ i bɛ taa laɲini mun na, Ala b'a sabati. Ou bien i ka Adama den kelen ci, a filɛ nin ye cogo min na, n'i y'a den kelen ci, so 2 mun filɛ duguma, i bɛ bamanan kɔgɔ dɔɔni bila yen ka sɔrɔ ka situlu k'a kan. N'i ka haminanko ye, tile kɔnɔ gɛrɛsɛgɛ ko, tile kɔnɔ sɔrɔ ko, n'i y'o kɛ Adama fana na, a ka ca Ala fɛ sɔrɔ ko telima telima, Ala b'o d'i ma. Bon, an bɛ bɔ ka nin laturuden 3 in di fayida 2 la, mɔgɔ ka se ka nafa sɔrɔ a la. Bon, ni nin bɛɛ kɛli gɛlɛyara mɔgɔ ma, laturuden 3 filɛ nin ye cogo min na, a ci papiye jɛman dɔ kan dɔrɔn, i ka bamanan kɔgɔ de ɲini, i b'a d'a kan, i b'a fɔ Ala, ne bɛ jigiya de ɲini sɔrɔ bɛɛ kan, sɔrɔ ma bɔ sɔrɔ la, sɔrɔ min bɛ i lafiya. N'i y'a da o kan, i b'a ta ka bɔ yen. I b'a fɔ Ala, ne bɛ masaya de ɲini, adamaden bɔra ji ni bɔgɔ de la, ne bɛ masaya de ɲini, mɔgɔw ka se ka kɛ sababu ye ni Ala ka yamaruya ye. Ne mago bɛ sɔrɔ min na, ne ka mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ min bɛ se ka ne dɛmɛ n ka masaya kɔnɔna na, i b'a bɔ o kan. I b'a fɔ Ala, ne bɛ gɛrɛsɛgɛ de ɲini. I y'a faamu, Adama o ye sujuru bi so ye, an bɛɛ bɔra Adama de la, Adama bɔra ji ni bɔgɔ de la. Ne mago bɛ adamaden dɔ de la mun bɛ se ka ne yɛrɛ ka ko ɲɛ, ne ka ɲɛ t'a kun kan. I b'a da da turabuden ninnu bɛɛ kan, a ka kɛ fitinin ye, i b'a da nɛgɛ kan k'a mugan. N'i bɛ tila o muganli la yɔrɔ o yɔrɔ la, Ala bɛ jigin suma dɔ d'i ma i ka ɲinifɛnw kan. Parce que laturu tɛ kulonkɛfɛn ye, ni mɔgɔ min y'a kɛ ni Ala danaya ye, Ala k'a barika don i la. Bon, kɔnɔna na toujours an bɛ bɔ, an bɛna dayɔrɔ ko kɔnɔna na. Wɔrɔjanamɔgɔw ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ, n'i bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, n'i wulila yanni ka kuma mɔgɔ fɛ, an bɛna kilisikan dɔ di. Toujours n ka baara kɔnɔ, n'i y'a ye n bɛ kilisiw di, Ala tɛ miliyɔn yɛrɛ bonya k'a fa fiyewu, f'a ɲɛ ka f'i ye a ka bɛ kɔlɔn kɔnɔ ou bien dingɛ kolon dɔ kɔnɔ. O waati Ala bɛna dumuni d'a ma, a ɲɛ wagali a t'o dumuni sɔrɔ, parce que arafukan dɔ de b'o da, n'o y'o fɔ, sogo bɛ bɔ sanfɛ ka bin. Bon, an ka sogo ɲini ye wari de ye, ni wari dun t'i bolo, foyi tɛ sɔrɔ. Ni dugu jɛra sisan, kini bolo i b'a da disi de kan, i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, ne fa duga, ne fa duga kɔrɔ, ne ba duga, ne ba duga kɔrɔ, ne yɛrɛ duga, ne yɛrɛ duga kɔrɔ. I b'i kini bolo dalen to i disi kan, i bɛ nin fɔ siɲɛ 7 ka wuli ni kini kɛrɛ ye. Cɛ o cɛ, muso o muso, n'i dumina nin kan, i t'i wuli ten k'a fɔ ko tile bɛ bin ten k'i ma ɲini fɛn dɔ sɔrɔ. O fayida damadamani de bɛ an bɛ se ka mun da abonné cɛman ni musoman tulo kan. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.